sirifi wayo Haidara sirifu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك ومجد وكرم على عبدك ورسولك سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين محمد وآله الطاهرين المعصومين وبعد مشاهدون الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أم بديت بشر في الله جبوا أم بوفوك ولي مندو كادل الله في علاك هنا أناك كشي أناك بركة ala ko jidi ne na ukelengele na bela jelenka wajulu kena kanumaga amba la dunia ka fo ambi Bamako Mayambugu association Fatmatu Zaharau la dala kola sanwo sanwo kani sojanu kanyanyarle wo yira ala kira baka bangine kola na kwa mako mauludu san bafla anitan wolon vlata uyo bara bela jelenka December kalo tle bisaba ka be samedi shuma Mayambugu akero korola don baga cha may nyon soro kenenka kadamna karamogo Sayyid Sharif Ahmad Tijani Haidara katase Maulaya Kureshi Uma Muhammad Abu Jafar Jabate Sheikh Ayub Dugure femunun boraye wajulu kauna ani lasel kumaula anga je ku shire anyon fe ami ala deli mama senta kana kenenka ala ka kuye baraji barakelo kele ka ke baraji tanye inafu ala kira fo tuum sallallahu alaihi wasallam dulumutan ko efase ka bikana katlaka sultan do algina kun ala ko ke bele gele ko kan kira bonya kama ani shuna kama salli ala muhammad sallim balima ammi ala tanu ambi ala foka barka da alaye ambi ala wala nyumando amba fa alhamdulillahi rabbil alamin masam ye sankolo da kaduguma kolo da masam ye ginaw da ka adama dew da masam ye jikono few da ka pan few da masami ay dan fe bele gelenda me ay adama de psa katema dan fe bele gelenka e amba foka barka da ala yo de foye qur'ana kono wala kad karramna bani adam أو مساتلا أو يا آدم دين بنيدين وحملناهم في البر والبحر أو يا آدم دين تا جرينكا أنياتا بجيلا أنياتا حلفينا ورزقناهم من الطيبات فين دوما بي أنيا بدي آدم ديما سوكو كاليتيو ibadun jega kalitew ibadun suman kalitew ibadun yiriden kalitew alay an la jare alhamdulillahi rabbil alamin katlaka hakili dama ka sankulo karba kadama ka duma kulo karba kadama ka fembele karba kadama wa in ta'udu ni'matallah lan tusuha alaka nema nan ya gete an seka gete ka ba ami solike alakra muhammad kan sallallahu alaihi wasallam alam yasabun yumai alam ci ama akana dina jira anna akana blasra na ku ala dia ala kumba ira gira anna ne de ala ayan batu wallahi me amoke na kunya dia abin malakau blakana faye malakau binu do ay ala batu wallahi me amoke ay mo do soazi an yerela laqad ja'akum rasulun min anfusikum ma min bora an yerela ni adama dendo namba do ambi siginyon fe ambi boroke ala do suganti ko kere kachi do oda o kachi foanye wallahi donc aba fo foto nyumana amba famia atlaka kecho gira anna odela ni alakira kumana tumotuma ako sallu kama ra'aytumuni usalli ay sali nafu aw nyebala nebe ka kecho mina sabu aleba nyafanye katlaka kecho gira na wallahi odela higila ako khuzu anni manasikakum ay higi kecho ay alagena aw kake inafo mbake kecho mina wallahi donc ale ke sawo nyumay ka suganti mawchera ka bisaya ka korota ni kadi awma amma fa alhamdulillahi rabbil alamin kanyin alafe ishin nema chama ala ko kan unti muhammad kan sallallahu alaihi wasallam anaka sodun kaw anaka sabaw ani mama tura ko fuka se lara do doma fuka se an yeruma ala ka no belegilen kishi ko nyumana o ko fe mbale maslamo مولودو نابغاو مصوباو فاطمة الزهراء مصوباو الحمد لله رب العالمين نيكين سانو ماي نيهره كني ني دولة كني ني الجنة سورو كني ني كيشي كني
alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam وصلي aka bangali anaka nali a cira anw ma hinɛ min kama n'i ye kɛnɛ sigi sankuru bɛɛ lajɛlen na n'i ye kɛnɛ o kɛnɛ sigi alakira tɔgɔ la alhamdulilahi rabbil alamina i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ na i bɛ wasa sɔrɔ a kɛnɛ na yan yɔrɔ la an b'a hakili jigi karamɔgɔ dɔ tun bɛ yen ni mawludu kɛnɛ sigira a bɛ suruli de kɛ e ka ninnu lajɛ o bɛ ka cɛw ni musow ɲagami nin ye mun ye sa haram a tora ale b'o fɔ don dɔ la a dara sunɔgɔ la alakira nana ma sogo na sallallahu alaihi wasallam a ko karisa ni t'i n ka jama caya kana n ka jama lagosi hali n'u ɲagamina a ka di ne ye u bɛ ka ne de sankɔrɔta o tuma e ma ala ka kuma mɛn wa wa rafa'ana laka zikrak n ko ala de ye ne sankɔrɔta ka n tɔgɔ da a tɔgɔ kan ni misiri welela ni ala tɔgɔ fɔra ne tɔgɔ bɛ fɔ ni seli dora ni ala tɔgɔ fɔra ne tɔgɔ bɛ fɔ ni maa o maa ko la ilaha illallah i bɛ a da kan de muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni ala ye ne tɔgɔ sankɔrɔta ni maaw farala ɲɔgɔn kan ka ne sankɔrɔta o de ka di ne ye donc o kuma na ni ti n ka jama caya o kuma na i ka n'u lagosi a ka da nin ma o ka di ne ye alikaba kɔnɔ cɛw ni musow bɛ ɲagami bɛɛ lajɛlen ni ŋaniya de don o kuma na ne ka mawludu kɛnɛ kan ni cɛw ni musow ɲagamina baasi t'a la wa u bɛ ne de sankɔrɔta a ka di ne alakira ye sallallahu alaihi wasallam a bɛ nisɔndiya a kuma na ni n wasara k'a fɔ aw ye Fatumatu Zahra muso alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ye musoba in min furu n'o ye Khadijatu ye Khadijatul Kubra Khadijatu min ni a kɛra alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam Khadijatu min y'a yɛrɛ di alakira ma k'a ka nafolo don diina da fɛ tuma min na ala ka weleli bɛna se an ba Khadijatu ma an ba Khadijatu ye alakira wele k'a sigi a kɔrɔ a ko alakira n bɛ fɛn fila ɲini fɛ ni y'o kɛ a ka di n ye de a ko naamu o fɛn fila ye jumɛn ye a ko a fɔlɔ i b'a dɔn den bɛɛ fatura a tɔ ye Fatumatu kelen de n bɛ fɛ Fatumata i k'a dɔn i wolo n'i sogo cɛ i k'i janto a la i k'a kɔlɔsi ni ne tɛ yen don min na Fatumata jigi ala y'a jigi e de a ko n y'a mɛn ni ala sɔnna baasi foyi tɛ Fatumata sɔrɔ a ko filanan ye jumɛn ye i bɛ to ka nafila seli n'i ka fini min ye ne bɛ fɛ ni fatura i k'o fara n ka kasange kan ne n'o ka taa a dɔra kaburu ɲangata ala bɛ n kisi o ma a dɔra n ka lahara ko bɛ nɔgɔya a ko baasi tɛ n b'a k'i ye tuma min na ala ka latigɛ nana boli ni an ba Khadijatu nana fatu a fatulen na min kɛ alakira y'a ka fini ta k'a bila sen kɔrɔ sisan ni a kora kuma min na a bɛna na lahidu dafa ka fini k'a ka kasange alakira b'o sigira Jibril nana ko ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala ko kana Khadijatu ka sangafoli kɛ i la wa ala ye ci kana ko n ka na ni aljinɛ fini ye k'i ko kɛ Khadijatu kasange sabu Khadijatu y'a ka nafolo don ne ala ka ko da fɛ donc a ka kasange bi ne ala ma wa ne y'a ka kaburu ɲangata garanti baasi t'a sɔrɔ n y'a ka aljinɛ garanti sabu a ye nafolo fɛn fɛn sɔrɔ a y'a don ne ala ko da fɛ donc o kɛlen na min kɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye fini minɛ ni ye aljinɛ fini a bɔra ala yɔrɔ ale yɛrɛ ka fini b'a bolo Khadijatu ko k'a ka fini min d'a kan fini jumɛn de bɛna kɛ kasange a nani dɔ sa ne bɛna jumɛn de kɛ ka nin musoba in kasange a y'i miiri ka taa k'i miiri ka segin nin ye ala ka fini ye dɛ nin bɔra aljinɛ na o tɛ se ka bila mɛ a yɛrɛ ye nin de ɲini ne yɛrɛ fɛ ko n ka nin kɛ furuɲɔgɔnya la ni m'o fana kɛ n ye lahidu d'a ma n ko n b'a kɛ a bɛ kɛ lahidu tiɲɛ ye de o tuma na min ka ɲi
nga fila bele gelen fara ka kasange kan ala ye min bila kana yo ke ka kasange ke ka ban o bale na min ke aka sɔrɔ k'a yɛrɛ ka fini kɛ ka a tɔ lase donc Khadijatu taara ni nin fini fila bɛɛ lajɛlen mun y'a s'a ma a y'a ka nafolo don ala ko da fɛ o kama Haja Hawa Jara an b'a fɔ k'a barikada n'i y'i ka nafolo don ala ko da fɛ ala ye min kɛ Khadijatu ye a b'a ɲɔna k'i ye ni maa ma y'i ka nafolo don ala ko da fɛ ala b'i sara hɛrɛ la ka da waati kan karamɔgɔw bi yan alhamdulilahi rabbil alamin an ka alimamibaw bi yan an bɛ kuma ɲɔngiri yan k'a ɲini ala fɛ an ye fitini min sɔrɔ k'a fɔ ala ka barika don an na. على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي وسيد المرسلين وإمام المتقين وقدوة الزاهدين وعلى آل بيته الطاهرين وصحابته الطيبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ثم استهل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. امين. بدو عم بيعرفوا كعلى بركة. نعم. عم بكشن نعمة يني عرف أكو كرا باكا نو كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. أنا كرا سود نسانمو. أنا كصحابة نمو. نعم. ani mɔgɔ ɲuman minnu farala olu kan ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma ya rabbi ala ka an bɛɛ lajɛlen ye o la o tɛmɛlen kɔ ka bɛɛ fo ni alisilamɛya ka foli ye n'o de ye ala ka kisi kɛ an bɛɛ lajɛlen kan ya rabbi ala k'an n'a hamiw dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an bɛɛ ye ni ala kira hɔrɔma ye sɔlila muhamadu ali alhamdulillah su in na an bɛ ala kiraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam an b'ale ka mawludu kɛnɛ kan ni o ye ala fo ani ala barikada ni o ye o kɛnɛ belebeleba dɔ ye silamɛw bolo ani silamɛya bolo o la ka kɔn an donni ye dakurunya fila fɔli la an faw ani an karamɔgɔw olu de kɛlen don ka kɛnɛ in fa kɔrɔ ni wajulu ko don hali ni anw ma fɛn fɔ yan anw bɛ sigi ka lamɛnni de kɛ nka an bɛ ka karamɔgɔ an nana ale de jɔyɔrɔ fa a y'a kanu ka ye nin kɛnɛ in kan yan nka ka fara ko ni waati cogoya kan a ye anw bila ka na kabini dugu jɛra sɔgɔma ale bɔra kursi dɔw tun bɛ yen ka kɛ depuis sɔgɔmada fɛ sas donna ka bɛn su in ma a tun y'an yɛrɛ bila wajulukɛyɔrɔ dɔ de la an kan ka taa yen nka ko o bɛɛ n'a ta a ye nin kibaru sɔrɔ sisan a hakili jiginna ko a mana kɛ cogo o cogo an ka se nin kɛnɛ kan k'a ka foli kɛ kɛnɛ kan o la ka sɔrɔ ka sira ɲini an bɛ o sira ɲini bolo de kun ma nka o y'a kanu ko an kana sigi ka dakurunya fila fɔ karamɔgɔ nɔ la an bɛ foli kɛ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na an ka cɛkɔrɔba min fana tun bɛ nin pilasi in na ni a wulila ka pilasi di an ma an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn ale de tun kan ka walanda daminɛ nka a jɛnna n'a ye fɛnɛ ka se ka wagati di an ma an k'an ka foli kɛ ka sɔrɔ ka sira ɲini an b'o kɛnɛ de kan mɛ an b'a dɔn ni kɛnɛ ka bon silamɛw bolo ani silamɛya bolo an b'a fɔ kɛnɛ foyi tɛ nin kɛnɛ ninnu ɲɛnamayali bɔ silamɛya ani silamɛw bolo ni o de ye ka ala fo ka ala barikada ni nin cɛba in dili ye an t'a dɔn kɛnɛ foyi bɛ kɛ silamɛya bolo min bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan sabu a bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ kɛnɛ jumɛn ka bon ala bolo mɔgɔw bolo silamɛya bolo o kɛnɛ o kɛnɛ mana sɔrɔ ko dɔ de nana o fɔ an ye ka o bonya di an ma o ye jɔnni ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o la ni ale de ye kɛnɛ bɛɛ bonya fɔ an ye ka don bɛɛ bonya fɔ an ye o kɔrɔ b'a jira ko ale yɛrɛ min nana ka na o lakale an ye ale nadon o bɛ bonya ka tɛmɛ a tɔw kan alhamdulillah min bɛ an bolo ni o ye mawuludu ye mali ka wasokoba dɔ don n y'o de fɔ n ka kuma na ngo mali kan ka waso ni mawuludu fitili ye sabu ka d'a kan mawuludubaw diɲɛ kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ mali jatelen don a la sira bɛɛ kan n'i ye mawuludu yɛrɛ bonya bɔ yen ko mawuludu caya
diɲɛ bɛɛ kɔnɔ Mali jatelen don a la siga foyi tɛ o la sabu ni Rabiul Awwal tile 12 n'o tɛmɛna ka taa se fo kalo 6 o kɔfɛ walima fo san wɛrɛ o kɔfɛ don o don an bɛ bɔ dɔ kɛnɛ kan an bɛ taa dɔ kɛnɛ kan o de la su in an filɛ nin kɛnɛba in kan wa mɔlidenw n y'o de fɔ ale de ka bon ni o de ye k'a sigi k'a ɲɛnamaya tan wa nin yɛrɛ de laɲininen don ko fo an k'a kɛ tan sabu ka d'a kan bɛɛ lajɛlen ala fo ni ala barikada a bɛ kɛ cogoyaw de la mais komi sɔsɔli t'a la bilen mawulidu bɛnni ni bɛnbaliya an b'a dɔn an tɛmɛna o kan ka ban parce que minnu ka hakilila ye ko a ti bɛn a ka ca la caman da de la ni kow yɛrɛ cogo ye a ka ca la ni diɲɛlatigɛ bɛ taa hakika dɔw bɛ da kɛnɛ kan an taa cogo yɛrɛ la ni ɲininkali kɛra mawulidu dalilu ye min ye an filɛ kɛnɛ min kan ni yɛrɛ de ye a dalilu ye parce que an nana kun min kama o de ye ala fo ni ala barikada ye o la an b'a jate silamɛya sira bɛɛ kan sariya bɛɛ kɔnɔ o ye o daga ko ka ala fo janko nin don ninnu n'a ɲɔgɔnnaw la sabu an bɛ to k'o aya de fɔ tuma min na ala ko nabilahi musa alayhi salam ma kuranɛ kɔnɔ a ko n ye musa sɔn n ka kabakow la k'a kɛ ciden ye ka na bani israɛlakaw ma k'a fɔ a ye ko an akhrija qawmaka mina zulumati ila nur n ye bila i ka mɔgɔw bɔ dibiw la k'u bila sira ɲuman kan musa kana ɲina wa zakirahum bi ayamillah o hakili o miiriya o taasi ne ala ka donbaw la bi ayamillah ko ne ala ka don na mɛ ɲininkali min bɛ yen ko ala ka don na don jumɛn tɛ ala ka don ye a bɛɛ ye ala de ta ye ala de ye don bɛɛ lajɛlen da mɛ don dɔw tigiya a ye o gulo a yɛrɛ la ni fɛn minnu bɛ kɛ o kɔnɔna na o kɔrɔ don b'a ka bonya sɔrɔ tuma dɔ la ni koba dɔ kɛli ye a kɔnɔ i n'a fɔ alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ale na don n'i y'a ta k'a lajɛ ka tila ka na kalo ta k'a lajɛ kalo minnu dɔnnen don ko kalo baw a t'o cɛ la don minnu talen don ko donbaw a t'o cɛ la mɛ ntɛnɛn ye a ka bonya sɔrɔ ni alakira ka nali ye Rabiul Awwal a y'a ka bonya sɔrɔ ni alakira ka nali ye wa o bonyana ka tɛmɛ don tɔw kan kalo fana bonyana ka tɛmɛ kalo tɔw kan mɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ ko alakira muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ni ale ka nali ye ni ala ko musa ma mɔgɔ hakili ne ala ka donbaw la o la donbaw ɲininkali kɛra ala e kun kan bɛ don jumɛn ma i kumatɔ musa fɛ a ka hakili lajigili kɛ kuranɛ aya ye a tɔ tugu a la ko o hakili kumana min na ni fanga kun t'u la u dɛsɛlen don firawuna n'a ka mɔgɔw bi u nɛnɛ ɲangata nɔniyaw la o b'u u denw kanjugu tigɛ faga yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum o bɛ tila ka aw musow ɲɛnama minɛ k'o kun ye balaw ye min ka bon ko mɛ ne ala ye aw kisi ka bɔ o la o kɔrɔ fɛnba don mɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ o kisira ka bɔ jumɛn ma ko diɲɛlatigɛ tɔɔrɔ ala ko musa ka o hakili jigi o la muhamadu ye anw kisi ka bɔ mun ma a fila diɲɛlatigɛ tɔɔrɔ an ka kisi o ma ka tila ka hɛrɛ sɔrɔ lahara min tɔɔrɔ ka bon n'a bɛɛ ye an ka bɔ o tɔɔrɔ fana na o didon an ma o kan ka bonya an bolo sabu ala y'o de fɔ an ka hinɛ ye muhamadu de ye kuranɛ kɔnɔ a ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ko an ma e muhamadu ci foyi kama fo danfɛn bɛɛ ka hinɛ sɔrɔ kumakanw ko di ko ni o don an kan ka kɛra ka bi isa an kan k'o de fete ko ala ko a ka cili de kɛra hinɛ ye danfɛnw na ko mɛ ko ala m'a fɔ k'a bangeli ko dɔn dɔ kan ka na ye yanni ka kuma a ka cili mɔgɔ bɛ ci n'i ma bange wa mɔgɔ tɛ ci n'i ma bange dɛ o kɔrɔ ko bangeli ka kɔrɔ cili ye tari ma faamu o la ala bɛ fɔ don jumɛn ko a bangera don min an bɛ ala fɔ o la sabu ni de bɛna kɛ an ka diɲɛ hinɛ ye ani lahara ta ye an bɛ ala fɔ o la cili fana na maa ma bali k'i ka ala fɔ o la koyi ala fɔ o la a wale ɲuman dɔn mɛ kira Muhamadu Mustafa an bɛ sunna sɔrɔ ale yɛrɛ de la ni a bange don bonya ye min ma sɔsɔ ni a sabatilen don an ka sɛbɛnfɛn sanumaw na Muhamadu Mustafa kun min dɛnɛn sun a ɲininkalen a ko yawmun wulidtu fihi
don de do do min na ne Muhammadu bangira o de la ma sɔn ala ye o kɔrɔ an bɛ sunna de sɔrɔ kira la ko kira yɛrɛ ye ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ni a bange don ye ne ni e ma se ka kira ladege an ma don bɛɛ ta an ma dɔgɔkun in bɛɛ ta an ma kalo bɛɛ sɔrɔ mɛ san o san siɲɛ kelen n'an dɛsɛra o la ala bɛ an jalaki k'a fɔ ko an m'ale wale ɲuman dɔn ni kira dili ye o kɔrɔ nin ye donba ye an bolo nin ye fɛnba ye an bolo sabu u bɛ na ni fɛn minnu ye ka na bila an sen kɔrɔ kɔti filɛ olu la sabu u bɛ mun de yira mɔgɔw la ko n'o y'a sɔrɔ k'a kun kan ka ɲɛnamaya minnu bɛ kira fɛ ka tɛmɛ anw kan n'o ye kira yɛrɛ jɛɲɔgɔnw ye sahabaw k'olu tun b'a don sigi olu y'a don sigi o mɛ don sigi cogoya de tɛ kelen ye o don tun bɛ sigi di olu y'o kɛ sabu u ye fɛn kɛ bi minnu bɛ ka mɔlidu bali sahabaw ye fɛn kɛ n'o u kun y'o kɛ olu tile la o tun bɛ sahaba ninnu dɔw kafiriya siga t'a la a dɔw bɛ yen riwaya y'a sabati sɔsɔli tɛ min na kira a selijita bɔgɔ sahabaw tun bɛ girin ka de k'a mu fariw la a selijita bɔgɔ o dama tɛ ko kira kun t'a daji tu fansi fo bolow de ka jan daji ka biya kɔnɔ o dama tɛ kira joli a dira dɔw ma u ka taa bɔ kira ka sahabaw la u y'a sigi u da la k'a bɛɛ min k'a ban kira kunsigi tun bɛ mara sahabaw bolo ni min banana u b'a su ji la k'a d'i ma i b'a min o ye bana bannen ye ni o kɛra an ka bi mɔgɔ ninnu ɲɛna o na ninnu kafiriya ni o ye ni ne kun ye o ka o do kira ka fɛnw ɲɛnamayali ye kira ka bangeliw ɲɛnamayali sabu olu tun b'a waati de la mɛ ne ni e de bɛna nimisa an ma kira kunsigi sɔrɔ an ma kira joli sɔrɔ an ma daji sɔrɔ an ma selijita bɔgɔ sɔrɔ ne ni e ta ye mun ye ko an ka miiri ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn an ma fɛn minnu sɔrɔ mɛ an y'a nɛɛma sɔrɔ ni o ye mun ye sabu ala y'a kɛ kira laban ye o ti jɔ si bilen an na o asaruw sɔrɔ o la o asaruw de bɛ kɛ anw bolo minɛfɛn ye bi ka o yira ni o de ye bangeli ye ni o ye cili ye sabu a cira ninnu ɲɛna de mɛ a ma ci anw ɲɛna o la anw ta bɛ kɛ barikada dɔrɔn de ye ala fɛ n'o tɛ ninnu y'a bɛɛ kɛ karima faamu ala ka faamuya ko ɲumanw d'an ma o la n bɛ fɛ ka mun fɔ kɔrɔmasuru la mawulidu la n ko nin ka kan sabu nin ye kɛlɛkɛlan dɔ de ye bi ala kira bɛ ka sabote bi fɛn bɛɛ bɛ ka d'a kan mɛ n'a sɔrɔla ko ja mɔgɔw b'a kɔkɔrɔ koyi o ye jɔnniw ye ko ninnu de farala ɲɔgɔn kan n'i ye ɲininkali kɛ mali kɔnɔ an ka jamakulu min bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ o yɔrɔ ka bɛɛ ye ko ninnu farala ɲɔgɔn kan mun na ko non ko ala fo kun don ko ni kira dili ye nin bɛ kɛlɛba de kɛ minnu bɛ kira fɛ u ka jɔyɔrɔba dɔ ɲini minnu t'a fɛ yɛrɛ u n'a dɔn ko ja cɛw b'a kɔ muso b'a kɔ yan ni mawulidu kɛnɛ sigili ye natijaba minnu bɛ sɔrɔ n'o de résultat ba minnu bɛ sɔrɔ a kɔnɔ sigili bɛ kɛ yan yanni wuli ka kɛ karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ tɛmɛ a na dɔ f'i ye ko kira tun ye jɔnni ye min bɛ kuma fɛ a ka sifatul khalikiya la aw sifatul khilkiya la aw sifatul khulkiya a dancogo la walima a jogo la bɛɛ na dɔɔnin fɔ o kan kuma dɔ la hali ni an nimisara n'an ma dɔ sɔrɔ ni o ye dancogoya ye mɛ an bɛ dɔ sɔrɔ ni o ye jogo ye sabu ala ko kuranɛ kɔnɔ lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana ko kira Muhamadu Mustafa kɛra an ka ladege yɔrɔ ye ni min kɛra k'i mago bɛ lahara la ka lahara jigiya ani ka ala k'i ma ye o la kuranɛ aya kelen Muhamadu Mustafa ka mankutubaw la ala ko kira ka hakɛ la law kunta fazzan ghalizal qalbi lanfadu min hawlik Muhammad ni e kun ye mɔgɔ jogojugu ye ni e kun ye mɔgɔ dusukun gɛlɛntigi ye ko i kun tɛna maa si sɔrɔ i kɔ bɛɛ kun bɛ taa o kɔrɔ kira dɔnna ni mun ye jogobaya kira dɔnna ni mun ye laadiriya wa a yɛrɛ ta n'o de la a ka ala fɛ wa innaka la ala khulqin azim ne ala kalela e Muhammad i bɛ jogoba kan o la kira Muhamadu Mustafa a tanuna ni jogo de ye ni jogo sabatilen ye wa a yɛrɛ cira ka na o de dafa
innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq ako namane cikundo ne cira kana jogo baw de dafa ola ambi wasani munye nin kenan nun sigilila ko ka kira la dege a jogo la ka kira ka dembaya la dege o ka marala ko fo anga hakli jige odela pour que anga kira ka nafa soro ka fo anga nun sigi a zikriyatu ka to asabati jogo la ko odeye ko kira ekmbidi anga do tawla ko ideu maralati i muso maralati do ka ta ola wani odeye amin nunu nafa soro menanga sigi kira ka faranyon ka wuli ala kira bangera ka tati ama résultat foyi soro akofe abike fuye wa fon nafa de ka soro ko kira kunti jogo juguye qur'ane koti oh ne de kanga ntalaje e fana kanga italaje ko yala ebiti wa a nimbiti do faraka nititi jo wasale do ayere kun ka shiri wallahi mo ba yere do ka teme beka min bila ibado oh ko juguma min bila ko obla no ya soro ka mo duko e ala kira ko yere ko otumi jogo sabatile onde ka kira ko yela tiri aklendo atumi yafa wallahi modul mustafa sallallahu alaihi wasallam akademba ya kumaralendo ambo wati de labi ni anwulla kasoro o mayira sabo aminina fendo ko fo joka ke odeka modul mustafa ka demba ya kumaralendo wa qur'ana de ya gide demba ya mara chogoyala wa abidja ku ya dutigi beka ko deunga marati muso kamarati ulibaldo de nambe ala krafe amanga keni fe musala hamay akanga keni fe sebe jume ko kiralla dege o de bidja ku ya nena awka wa ala ko kirama qur'ana kono akadema ya marali hakala ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin Muhammad afo imusoyi Muhammad afo idemsoyi Muhammad afo mu'minin musoyi kule alay disa farda abbe kuna ko ashikuna ngolo kana ko bele kuma dola jokanga ken ka sabu anga islamiyya janana bi mali kono muso ibike silame ya defale hal ni disati kuna jengera nay me ka soro ni yanga qur'ane laje qur'ane ko ay qur'ane ko ay sabu qur'ane ko muhammad ikadema ya marachugo di muso marachugo mu'mini muso marachugo afo ka disabide kuna ala ka silame ala ko ja ku yado ola ambaw amise wolude ma ko anganjija min fardara kira musouka kira de musouka mu'mini musouka ko ati bin ka bonen awka kuma dola hal na ma fo baga soro ala ko o ko aka ke jaku yado nga aya do ko aka qur'ana kono ka yoro ma joshi a hukmu ma wuli nasu khute karima fam ama wuli ko abi man so khute ama joshi ola anga hatli tola shuina ka kuma surunya ya anga choroba biya anga karamo biya meno mina wati tola si ni ala sona amisra ni awfe kata ansin joyoro wore ka duwo ke moldu ya rabbi ala ka damne herala ala ka laba herala ala ka sago dama laba ngonyuma bi ala bolo ya rabbi ala ko no yambe ala ko kaka ala yakaba ni ala kira horomay solla muhammad lay ambiyan chola ani musolanga presenti bien donc ada ayere ka wali nyuma ka na fana nga tondi ala kira alayhi salatu wassalam sallallahu alaihi wasallam ambale ka keneka ni kenenga nga sikaye parce que ala yi ulul azmi munu fo munu no ya soro chevalier de l'ordre divin kanga di mama nala ya dulu manabile numbola adam bola musa bola isa bola ala kira bola alayhi salatu wassalam yani an fa adama de milliards bishigi min fatura milliards bishigi min fatura milliards wolonwula ni doni mbe ka fiye mine ka bla bi ala yi ni mogo duru de tongolu cela wa ala kira fana de buru fana bela jelen sanfɛ kafiri do de faut la mettre pour les personnages les plus influents de l'humanité sont au nombre de 100 à leur tête Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam que la paix et le salut soient sur lui Michael Hart de ni faut quoi abi baraka nazala encyclopédie la aye mogo wa keme de tomo mogo wa mugo
mugan ka tila k'olu tirer ka mɔgɔ 100 tumuli la k'ala kɛra bulolu sanfɛ k'ale ka point cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye donc ala ka olu azimiya kɔfɛ kafiri filɛ k'a sabati nin ye k'a fɔ ko ala kɛra de ye numéro 1 ye parce que munna a bɔra civilisation dɔ la communauté dɔ la histoire tun t'u la ka na histoire d'u ma kuranɛ bɛ jigin don min na a y'a sɔrɔ mɔgɔ 14 de bɛ se kuranɛ kalan na maga mɔgɔ 14 personnes illettré ale de nana ka bɔ bi hali bi a bɛ ka trace min bila a ka bon hakili ma donc o la ala m'o fɔ gansan o de y'a to gansan tɛ i b'a ye ala y'i kalan ala kɛla si la a si a t'a kali ne si la a t'a kali si la a t'a kali ne karamɔgɔ si la parce que tâche bɛ ne si la a bɛ ne karamɔgɔ si la n'i y'i ka rétroviseur lajɛ kunu jan ni kunu camancɛ kan kɛ ni kunu surun kan kɛ i b'a sɔrɔ tâche b'a la tuma min na i bɛ pati 45 don tuma min na i bɛ afro pépin k'a bila i kun da la tuma min na i bɛ guayira don tɛ degré don a ka hakɛ to mamu dajigɛ tun bɛ digi tuma min na a ka hakɛ to donc tâche bɛ yen ala t'i kali ne si la t'a kali ne karamɔgɔ si la a b'a kali ne si la la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun Mohamed i si barikama min si min i ye kɛlɛ 62 de gérer a kɔnɔna na 62 guerres kelen bɛ ka diɲɛ maa kɔnɔ kan ye 62 a yɛrɛ bɔra 27 a fɔ ma ko al-Ghazawat 35 a y'o commandement di mɔgɔ wɛrɛw ma k'olu k'o commandé 35 a si jakite à peu près ala kɛra ma san 60 a ye san 60 joli balo san 60 joli balo o ye tiɲɛ dɔ ye saba ye tiɲɛ dɔ mais tiɲɛ dɔ fana ye san 30 ni san 2 ye année solaire la ala kɛra ye san 60 ni san 2 de balo année lunaire na a ye ka san 60 ni san 6 de balo kuranɛ ye nin fɔ wala bisu fi kafihim salasa miati sinina wazdadu tisan k'u mɛnna faraw dunbe kɔnɔ san 300 dɔw ko san 300 ni san 9 a sabatira scientifiquement k'a fɔ san 100 de san 100 o san 100 année solaire la n'o ye janvier ni février o bɛ bɛn an ka kalo ninnu ma arajaba ni fɛn ninnu ma o san 100 ni san 3 ma 3 x 3 9 donc ala ɲin kali i si barikama in na Mohamed tâche tɛ min na i y'a bɛɛ di ne ma a seconde fɔlɔ fɔ a laban parce que contrat n bɛ tila contrat tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n bɛ tila ka se contrat ma n ka t'o ma bi komi n sigitɔ dɔ ko ala kɛra ko numérologie la ou bien ko scientifiquement an bɛna kuma ala kɛra k'an si ala y'i kari si min na nin an bɛna kuma kan scientifiquement k'a yira la yɔrɔ o san tɛmɛnna an kumana fɛn caman kan mais an bɛna kuma bi a si kan kuranɛ kɔnɔ numérologie la mathématiquement ni nin y'a nakun ye nka i ye yɔrɔnin dɔ fɔ ko tetinɛgiri o ye 70 fanfɛla 70 i k'a bila afro tun bɛ di afro o de tun bɛ sanga la bon komi e y'o ye ka a waati fila la jumɛn de ka civilisation ka bon o waati de civilisation ka boli sisan tɛ an ka taa n'a ye o waati de civilisation ka boli sisan tɛ parce que sisan mɔgɔ ninnu i ka kuma ka ɲi kojugu e n'a lajɛ mɔgɔ civililen b'i ka kulusi yɔrɔ wa i tɛmatɔ bɛ sira bɛɛ minɛ i b'i kun faga i bɛ cɛ bɛ sanu don a tulo la o tɛ bɛn de u siran wara quoi a bɛ komi waraw tɛ dɔn quoi donc o waati de tun civilisé bɛ ka tɛmɛ sisan ta kan ayiwa o la an tun ye kuma y'an sɔrɔ n'o de don numérologie ala kɛra de salatu wassalam ayiwa yɔrɔ ala kɛra tun bɛ numérologie dɔn komi kabako ni mɔgɔ min tɛ numérologie dɔn science branche bolo saba dɔ la kelen don science exacte bɛ yen science naturelle bɛ yen science humaine bɛ yen al-ulum al-insaniya wal-ulum al-bahata wal-ulum at-tabi'iyya bahata in de ye mathématique ye yɔrɔ kulu walaw falen b'a la ala ye ala fɔ kulu walaw kɔnɔ ka hadamaden fɔ a kɔnɔ ka kuranɛ fɔ a kɔnɔ ka ala kɛra fɔ a kɔnɔ a y'a bɛɛ bɛ kulu walaw kɔnɔna na mais a dan tɛ ala ka marque tɛ nin yan mansimafɛn ni hakilima y'a dilan n'a bɛ marque de da la an bɛɛ tɛgɛ kɔnɔna bi 81 bɛ yan nɔ 18 bɛ yan n'i y'a fara ɲɔgɔn kan 99 ala tɔgɔ o de tigɛlen filɛ yan japonais marque ala ka marque de don an tɛgɛ kɔnɔ 90 e ka bɛrɛ a kun kan 66 tɛ yan ala valeur numérique 66 o tɛ Malitel tɛ daminɛ 66 de an ka taa n'an ka walanda ye donc maintenant ala kɛra tun bɛ numérologie dɔn komi n'an donna kulu walaw la o ye fɛn wɛrɛ o ye fɛn wɛrɛ kulu walaw ye fɛn wɛrɛ an bɛna hors sujet kɛ ayi a si tɛ hors sujet maintenant an ka na ni min fɔ ala kɛra si kuranɛ kɔ yɔrɔ a tun bɛ numérologie dɔn o de y'a to alif lam mim jiginni yawu dɔw bɛ numérologie dɔ f'u sara 11 septembre u ye numérologie bɔra kabako don u ko ko ala kɛra ko hakili ko a ka ko bɛna mɛn sen na quoi ko ja tɛ mɛn ko san 70 ni san 1 de don
ani kelen yɔrɔ b'a kalama min ye 40 ye lamu ye 30 ye alif ye kelen donc ko 71 don a b'o la alif lam ra nana jigin o ye 231 ye o ko kaf he ye o ko ba yiri ka o ko ma ko dante na mais mun y'a to alif lam min parce que ya ala bisi kuma na dɛ ala ye fiqhu quoi ala ka tadwin fiqhu kan bɛ Abu Hanifa bangen dem ala kɛra ka hadisa dɔ ten ko san o san kɛmɛ o san kɛmɛ ala bɛ mɔgɔ dɔ ci kana min bɛna diinɛ in kɔrɔkɔrɔ o san kɛmɛ de fɔtɔ filɛ nin ye alif lam kɔnɔ parce que Abu Hanifa ninnu nana o wagati de la a daminɛ Abu Hanifa Hijira san 80 alimamba naani n'o ye Abu Ahmad bin Hanbali ale de ye laban ye ale bana san 231 o de bɛ alif lam ra i y'a faamuya donc an k'o plan nin tɛ nin ye k'a yir'i la ala kɛra tun bɛ numérologie dɔn quoi mais n bɛna ala kɛra si de la ala kɛra si la a y'a fɔ kuranɛ suran 7 natawafayannaka a nana kuranɛ kɔnɔ siɲɛ 3 natawafayannaka Mohamed min y'i fatu kosɛbɛ nunu tawkid de b'a la e Jabbar ja ala kɛra tun b'a fatuli dɔn a tun b'a si hakɛ dɔn ala fɛ yen a tun b'a dɔn o de y'a to kutuba fɛ Hajjatul Wada'i la a ka kutuba la a y'a fiyira mɔgɔ la k'ale tɛ san wɛrɛ ye bilen parce que numérologie y'a jira la k'a fɔ k'ale ka san banna yɔrɔ o y'a sɔrɔ a ko Arafa kɛnɛ kan a ka Hajjatul Wada'i la al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan k'a jira k'a fɔ ko diinɛ dafara donc nɛɛma a y'o ti mɛn diinɛ dafa yɔrɔ la o y'a sɔrɔ ala kɛra dɔn déjà k'ale tɛna fatu o tafayannaka min di fatu ala kɛra a fɔra suratu Ghafir de kɔnɔ a y'a lamɛn dɛ numérologie filɛ nin suratu Ghafir n'i ye suran jateminɛ ale bɛ bɛn numéro 44 de ma 40 taa ta i ka livre de la ka yira ka lajɛ suratu Ghafir yafa le pardon quoi le pardon a bɛ bɛn 40 de ma o ye ala kɛra ka si fɔlɔ a cili si de fɔlɔ filɛ dɔn wallahi a ka magasigi si o bɛnna sa joli ma san 12 ani kalo 5 ni tile 13 san 12 kalo 5 ani tile 13 kuranɛ aya 4475 jiginna k'aw kɔnɔ 4475 verset de jiginna nin waati kɔnɔ magasigi la mais o fɔra kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ jumɛn suratu Ar-Ra'd ale ye numéro 13 di natawafayannaka 2nan a fɔra ye donc an y'a si dɔn yana ka ci a cira san 13 bɛ dɔw kan o fana fɔra o de ye nin ye sa o parce que o ye numéro 13 di ta kuranɛ dayɛlɛ ka lajɛ suratu Ra'd le tonnerre en français n'i y'a dayɛlɛ a bɛ bɛn 13 de ma bon maintenant madinasigi bɛna kɛ waati joli ma san 9 kalo 9 tile 9 heure 9 minute 9 seconde 9 tierce 9 n'o y'a sɔrɔ montre ko bɛ yen ala kɛra ka fɛn bɛɛ ye 9 ala fatura ka muso 9 de to a kɔnɔ san 9 kalo 9 tile 9 heure 9 minute 9 seconde 9 tierce 9 bon san 10 in fɔra kuranɛ yɔrɔ jumɛn suratu Yunus a daminɛ suratu Fatiha la kara a bɛ bɛn suran 10 de ma o ye madinasigi de donc san 40 fɔlɔ o fɔra Ghafir kɔnɔna na san 13 o taara fɔ suratu Ra'd kɔnɔna na san 10 o taara fɔ suratu Yunus kɔnɔ natawafayannaka ala kɛra n b'i fatu mais mun y'a to a kɛra ulul azmi ye ala formation continue aussi hein maa o maa ye école karamɔgɔya formation kɛ 70 la bi bi in na i b'a sɔrɔ a k'a kɛ to e dépassera quoi il faut une formation continue o la ala kɛra ala fana tun bɛ ala kɛra formation continue de k'a la a m'i kala si la k'i latigɛ k'i lakɔgɔ baara dɔ sira fɛ k'i lakeguya k'i bila page la i kana dépasser ala kɛra ala y'o de k'a la yana ka ci wa ala bɛ jɔn ɲuman bɛɛ lajɛlen fɛ a b'i la ko a b'i bɛ o jarabi dɔ de kɔrɔ ka komi ala kɛra fɔlɔ bɛɛ bolo cogoya min na o ye fɛ de ye ni walada bɛ ka tiriya bila dɔ de kɔnɔ san 40 min fɔ n'a fɔra sa ni dɔn in an bɛna 3 bɛɛ ala kɛra ka ɲɛnama yɛrɛ ala fɛ yen a y'a tila 3 de anw fana bɛna a tila 3 ye ka dɔɔni fɔ ka sa formation fɔlɔ kɛra jumɛn a y'a kunbɛn ni choc de ye diɲɛ sosigi kɔnɔ ala kɛra kunbɛn ni choc de
a m'a fa ye quoi. Yɔrɔ dɔ bɛ e ka kalan na i bɛ tubabukan fɔ mɔgɔw t'o dɔn. choc ye min ye yanni k'a kunbɛn ni jigitigɛ voilà jigitigɛ o ye jumɛn ye a m'a fa ye anw caman fa y'an ka denkuli saga sa k'an tɔgɔ da an sigira sen kan ka tulonkɛw kɛ an y'a dɔn a cɛ a kundama ni cɛ tɔw kundama bɛ cogo di a finnen don a jɛlen don alakira ni nin kunpa sara wa c'est dur sinon dɛ formation fɔlɔ filɛ nin ale y'a kunbɛn Jésus la ni jate filanan ye jumɛn ye a k'a bɛna bako jabɔ kuma min na formation filanan na kɔfɛ ala y'o fana minɛ a la san 4 san 5 tuma min na i b'a fɔ i ba ma ko sugungɔ sama ma ni école saki saba de ma ardoisi san ye ala y'o fana minɛ a la mais ka kɔni bɛn ye fɛn min alakira ye jardin d'enfant kɛ Halima Sadiya fiyata jardin d'enfant de tun don ko an tɛ ka ko kɔrɔ kɛ o ni wariba b'i bolo sidela ɲuman b'i ta ka taa ni wari t'i bolo i bɛ taa misikina dɔ fɛ yen alakira ye jardin d'enfant kɛ karamɔgɔ kɔrɔ sisan k'a fɔ yan a ko ba fatulen san 4 san 5 choco a mɔkɛ i bɛna mɔkɛya jabɔ yɔrɔ mɔkɛtigi de b'a sago kɛ du kɔnɔ k'a fɔ a wolofa to yen fa tɛ se ka kuma a k'a b'o fana jabɔ bolo Mutali b'o tuma min na bagan bɛɛ bɛ siran ye a bɛ taama nɔfɛ kare kɔnɔnaw la a kɔrɔtalen don a bɛ ka faya ti dafa n'o ye ala y'o fana minɛ a la formation sabanan k'i tɛ lafiya ko ala kɛra wa mumini ɲuman bɛɛ bɛ diɲɛ sosigi la tan dɛ o de ye leçon ye n'i lafiyara dɔrɔn siran est-ce que ne kunna ka di e ka kɛnɛ i bɛ dumuni kɛ don o sigi fa bana t'i la foyi t'i la problème t'i da la quoi siran ko ala kɛra tun b'a fɔ ko ala kana ne fa su o su ni ye n fa su yɛrɛ sini kan kɔngɔ ni ye n fa bi n bɛ si k'i barika da ni ye n kɔngɔ sini n bɛ si k'i deli ne ye fara ka ban i b'a kɛ ala ya mun y'a to faranwa ye ala ya wolo de la dakiya nusu ye ala ya wolo de la parce que u fara de o la an ka taa Abul Mutali falen kɔfɛ i y'a mɛn fɛn dɔ bɛ yen i y'o yɔrɔ fɔ sisan parce que an nakun de don i ma telefɔni cayali a b'an kɔnɔ ala ka jarabi ka fantanya bila i la mobili t'i bolo i bɛ taa Maïsina i bɛ luwanze la a b'an kɔnɔ de k'i ba ma ɲi b'o de b'o se non tout sauf ça ala kɛra ka hadisa dɔ iza ahabba Allahu qawman ibtalahum hadisa dɔ ko ala n'ala ye jɔn min kanu jamakulu min kanu a b'a la jarabi di hali Mali ka jarabi a bɛ kɔrɔ ko gansan de don wa n'ala ye Mali dili donni ko a tɛ ɲɔgɔn bilen ni ala de bɛna dilan kuma dɔ la a b'a yuguba quoi a b'a yuguba o de y'a to a fɔra ko mal hayatu dunya illa iqabun aw ibtila'un aw mukafa aw tajriba la vie n'est qu'une épreuve ou bien une sanction ou bien une récompense ou bien une prévoyance c'est ça ami nan de ni ɲɔgɔn cɛ la donc ne tɛ yɔrɔ fɛ komi i ye kuma tan da donc i y'a faamuya donc mɔgɔ jarabilen bɛɛ lajɛlen k'a bila i kun na k'a fɔ i ka di ala ye di a b'a fɛ i ka si k'a teri di a teri de ye quoi n'a y'i fa e bɛ t'i kun fɛ e ma diɲɛ den ninnu ye u bɛ kun fɛ u bɛ girin cogoya min na sɛtanɛ b'o ko la k'o girin cogoya min na ala b'i fɛ di ala b'i fɛ formation de don i bɛ si k'a deli noti bɛ d'i ma point bɛ d'i ma excellent o ko ten de alijaza bi kadiri ibtila ala b'an kelen kelen sara n'i ka lajarabi digiri de an ka taa n'an ka wɛrɛ da ye Abu Mutali minɛnen kɔfɛ Abu Talib a fa balimakɛ ala y'a d'o ma ala foyi t'o fana bolo jaw yɛrɛ mago b'ale ka baara la a denmisɛnnin ma très jeune 9 ans ala kɛra ye baara kɛ ko les droits des enfants bi ala kɛra ye baara kɛ à l'âge de 9 ans a taara misi gɛn na wa an karamɔgɔ bɛna fɛn dɔ f'i ye nabima bɛ ye misi gɛn bagan mun na très important formation nalonga tɛ se ka bagan gɛn quoi mɔgɔ min bɛ sunɔgɔ kojugu i tɛ se ka bagan gɛn ni sunɔgɔ i ka bagan bɛ taa mɔgɔ naloma i ka bagan tununa tuma jumɛn kɔngɔ bɛ jumɛn na jumɛn mangɛrɛ tuma min na dumuni jumɛn ka ɲi tuma min na il faut être vigilant par seconde donc a b'i sɔmi fana bonya ko adamaden ni bagan kɛmɛ bagan kɛmɛ bɛ bɔ ni baara kelen mais ni adamaden kɛmɛ don a bɛɛ n'a gɛn bere don ala kɛra bɛna diɲɛ bɛɛ de gɛn f'a ka dege bagan sɛnsɛn la donc o la a ye bagan gɛn o dɔrɔn tɛ kungo kɔnɔna c'est calme
abi miri somi inna sandulqi alayka qawlan saqilan mina kuma girman de tima no Qur'an ni mi former ko sebe ki ni sanya ka purifier quoi il dit c'est Qur'an quoi Ola donc et puis au dronte barangena et puis nono mi kacha liquide scientifiquement alimentation min be na kan esprit ma se kan be ko sebe ali idée ni furu examen sur nyana téléphone ni ato kana bashini kinin dama aka giringo juwa aka giri chauffeur le son tala liquide dans ma série ou bien non ou bonami bonanu les cahiers nous dama ko ibe chama ishule ndo retere aifa bashini to la chauffeur c'est qui miri kanya donc ala kira alayhi salatu wassalam ay nono mi ki fa ala na Qur'an le dam nin ko fe formation wala bi ala no kala aywa formation militaire service militaire harabul fujara à 100 ans konoton avec ko kala masan yoro ko l'âge d'adolescence ou l'âge de la révolution adolescence yi jume mami 100 ans funangeni quoi tan nani ka tabla mwan sabala ngul le lankiri les la l'exé oui nani resile Kadhafi et puis chino ha be fils de kala be lankiri pour les rappeurs no quoi do abola mamina ala mago bala wal je révolution be o ben lycée lycée de Tekalanga no de premier cycle fo ne bo lu kala na lycée université be kala na ni agi ala ya ta rola fana atara kele formation militaire a participer à fao fait que kele ka me kala ta duma et kele formation ke ala kala alayhi salatu wassalam ola s'il vous plaît fini benya fini ngoro kuma tenya kuma ko s'il vous plaît ola Santan konoton bane ko formation militaire kera état-major de moi je ne sais pas Marcel de Wanta donc colonel de Doha je ne sais pas au grado sorlenko sam wanani formation fana commercial fa ko no fana ka bo faculté là jago be hakki mo hakki mi se ya ko wanda lo ma fana se ka jago fana ke et marchandise binet sanga bune tro conteneur ta khana mo yi fa mois de mai et dans les plover ou quoi hein les jacket tout ou le conteneur donc elle a jago fana ke amba Khadija mais na sa commentaire ma comment ni sera furu ma oyayi na folo babulo talente machila ala ni ndia pushini ma ni horon la damne ma sabati le kodona aya kana folo takata ay jigi min da ka wakati ko so jigi mfara wallahi tono soro fa ka ka tono soro fa ka tono soro a segine kana minge comme dana ya buena ko na bala ko to bugo l'appétit vient en mangeant quoi donc l'appétit vient en mangeant ni be dumuni ke dumuni i nugo to ka daile ka tafe ni lo ma ke ka nugo be daile ka tafe amba Khadija ko jago nyana ndete dawo madere ndebna ni ke mfuru kere de pour que fuka tafo jiwul ni to ka fo aba to ma jobi jamaina atoma jobi to da kacha wallahi al sistema fo to to fo o dona soro termuso ya kadi jidi bi wadona soro termuso ya kadi ana termuso do benala wati ko son kata ni furu nyana ma barka manke orola ala mimi fiena ala nti musudi ala kirama sallallahu alayhi salatu animi flanye quoi non animi flanye aywa ou bien ka kornimi non abe musudi dama mimi se ka kala société là minga koroye no be se ka kala voilà expérience bi mina ka tema khata la vie c'est ça Allahu akbar mukotala kolonse université li kolonse ngoro oui amba ko kolonse ngoro la université li jita sera jita ro ko université li kuma mun be foyi amba ka donc ané mo s'entendre le mon ñoche ko de ata be jien kambela derrière tout un grand homme cache une grande dame. Ça c'est vrai. Wara kullu rajulun azim imra azima cheba musoba do lebi ko fela. La nuit porte conseil. Ah, kuresine kuma ba isu. Amoko kuma chama fokunu. Wallahi. Uya ma muso de la. Kuma fo geleka. Mo ya mo muso de la. So jila.
donc comment qu'on t'a la soigné ala kira yɛrɛ dɛ formation jɔra yan dɔɔni de ala kira ka a ninakili bɔ parce que min bɛna di o ka jugu a formation jɔra yan donc k'a ka a reposer fo san 40 a ka den ninnu sɔrɔ kɔnɔna na san 40 dafalen ala ko o de ye suratu gafiri ta an ye min f'i ɲɛna sa nin y'a siɲɛ fɔlɔ nin ye étape fɔlɔ ye magan sigi de bɛna daminɛ aa jabaro a wulila depuis a ko don min na ko ala ye kelen k'a ka ni ala caman ninnu ko tiɲɛ tɛ quoi ala kɛra ma lafiya bilen su man di tile man di su man di tile man di waati kosɔn karamɔgɔw ka ca n y'o de f'i ye o de taara bɛn san 12 kalo 5 ni tile 13 ma a y'a ba 4,475 ka jigin a kɔnɔna o la o de ye magan versew ye merci comme la sonya o de taa damu tuma min na comme ala y'a dɔn sisan tiɲɛni na mission accomplie à moitié parce que y'a sɔrɔ kɔnɔ a y'a tilancɛ jiginna déjà mission accomplie à moitié ya yani baara ɲana a tilancɛ la mais a ma ban parce que kɔnɔ a y'a tɔ bɛ kɔfɛ madina sigi bɛ kɔfɛ o tuma a sɔrɔla k'a ta sisan ka taa honorer a ko n t'i honorer duguma yɛrɛ n bɛ t'i honorer sanfɛ de lahu n bɛ t'i honorer sanfɛ lahu si la ka taa mokɛti da ye quoi ka yɛlɛ o kan kana qaba qawsayni aw adna akata ala fino ala ka soro ka chevalier de l'ordre divin ka médaille dala ka médaille da disilay o de kera san fela aka soro o yoti aka soro kana jigi mat kana tukuma kolola ka soro ka ta madnasi ke jete mi fina sa o de soro contrat temene ala ni ala kira alayhi salatu wassalam contrat fleni a contenu fleni a konona kuma mi temena kwa ala kira ko alama inna salati ala aywa o y'a sɔrɔ contrat papier kan a sɛbɛnnen bɛ en tête kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah allahul mahfuz wala ka o de sɛbɛnnen bɛ lahul mahfuz en tête bɛɛ lajɛlen allahu akbar a ko inna salati ala i ka dɔn ne ka seli min faridalen ani ka kon farda ɲɛ n bɛ nabila ibrahima ka seli min kɛ sɔgɔmada arakan 2 wulada fɛ arakan 2 salati wa nuski n ye bato fɛn fɛn k'i ye ka jesu sigi la alahu taala n ye jeli minnu bɔ n ye hiji minnu kɛ n ye jaka minnu bɔ wa nuski wa mahayaya n ka ɲɛnamaya seconde fɔlɔ wa mamati fa seconde laban n ka hali n sayalen kɔ est ce que ala kɛra yɛrɛ fatura ala kɛra fatura n ma sɔn wa n tɛ sɔn a ma fatu ala kira soma yɛlɛmana di mɔgɔ o mɔgɔ ni siratu t'i ma gundo ye alijinɛ t'i ma gundo ye jahanama les métaphysiques quoi les mondes insensibles t'i ma gundo ye mɛlɛkɛw t'i ma gundo ye alamul ghaibiyat fɛn minnu dogolen don ɲɛnama sɔmi tɛ fɛn minnu sɔrɔ lahara kow la quoi n'o dogolen tɛ i la n'i tununa mɔgɔ la e soma yɛlɛmana e ma fatu hali walijuw tɛ fatu u bɛ soma yɛlɛma de kɔrɔdɛ ko seyidu su bɛ yen k'u yursakuna kɔnɔ ne ma fɔ c'est ça est ce que waati ma se an tɛ bi ta bila ko waati sera fɛn a ko k'ale ko waati sera d'accord an ka taa donc ala kɛra alayhi salatu wasalam tellement que ala kɛra ka da ye a ye nabiman bɛɛ ta tɔgɔ jɛ ma mais ala kɛra a ma ta tɔgɔ sallallahu alaihi wasallam a ma tɔgɔ fɔ tuma min na merci tuma min na ala ye nabiman bɛɛ ta tɔgɔ jɛ ma mais ala kɛra non sallallahu alaihi wasallam tuma min na mago jɔra an fa adama na alijinɛ kɔnɔ alijinɛ lettre d'attribution permis d'occupation n'a bɛn'o di a n'an ba Hawa ma tuma min na a ko ya adam uskun anta wa zawjika aljannata ya adam lettre filɛ nin i ni muso a y'aw sigi alijinɛ kɔnɔ aw sigiyɔrɔ dɔn a y'a ta tɔgɔ ma o bɔlen kɔ a la tuma min na a bɛna dawuda a bɛna fɛn fɔlɔ o kɛ représentant ye duguma kɔ a ko ya dawuda inna ja'alnaka khalifatan fil ard bi min nommé nomination yɛrɛ ala de la a ye dawuda de nommé inna ja'alnaka an y'i nommé ne b'a fɔ a tɛ ka ko kɔrɔ ne ye ma fɛn kura diɲɛ na ne ɲɛ t'a a ti donc an y'i kɛ khalifa ye dugumakolo kɔ kan tuma min na nabile ala bɛna nabile nuhu jalaki a den kibaruya la a ye nabile nuhu ta tɔgɔ ko ya nuhu innahu laysa min ahlika i bɛ ka n deli den kibaruya ka an ka kibaruya la k'a kana to ji la k'i ka denbaya don kafiri dɔ tɛ silamɛ ye bi dɔ ta ye sini kana n deli a la bilen dɛ
akadanima ayata toma mami na labna saba turisina kulula alabna saba Musa kai ala ako ya Musa inni ana Allah rabbul alamin ni kuma dusu yalla jumla ismiya phrase nominal awodi kan ka soso ko wati ko so ne di mai ala Musa ta toma Zakaria ako ya Zakari inna nubashiruka bi gulamin ismu Yahya amini kiba illa ni soja ni denye demi mena kana denso sale Idris denso sale mena ko nyana maya ko ya to le mina na kana denso sale nyana maya ko ay Zakaria ta to ma rola Yahya ako Yahya ko zu kitaba bi quwa iso kitaba la Yahya wati ko so ako ya Isa ibn Maryam Isa farata la to malaka rabbu ناس لك ما يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك ما توفت يا محمد تقرأ نقول أتي يا محمد أو محمد أتي الله أكبر يا أيها الرسول بلغ يا أيها النبي حرد المؤمنين القتال مؤمن شوكا كلك يا نبي ما يا أيها النبي لما تحرم ما أحل الله لك مياتو بفي حرام ييرك الله في من دغاي يفربسو يبو حرام ييرك donc ayatan to bela chilena al kuma na la jarak ala kra jarak abi ya fama fro de ka soroka jalaki ka ya fama ko ka soroka jalaki Allahu akbar yoro andon de imana de mana ko juke pour que ki mone boala quoi iba bo sokolo ka datu ina dala de ka soroka afuki ya faram ka foya ala ko ala kra ko afallahu an galiba azinta lahum Muhammad kana tigila de kana tigila mais muyato isona ka yafa et comment dirais-je tabugo kelela kwa munafiku makoto manasikila donc ya Muhammad nana ko ta mais Muhammad yere to da ko ko shenandi ye weleli te ko mais ko robo fara la de shenandi pour que nani pour que pour nani aywa sharia nana ko shenandi malakutu nana ko shenandi muna aywa kurisi sharia parce que muna ala créer sharia tama sharia mobile quoi sharia mobile législation mobile de Dieu ala créer ça en bas kana khuluqu wal Qur'an moyato shenani ngotkuni siraju nana Qur'an ko shenani stabilisateur de ala kala salatu wassalam stabilisateur ni e Qur'an bora manantali selege kana haute tension na quoi ngati numare le Niger ngati 120 volts 240 volts ngantoma ngambe haute tension de nana kana appliquer par la bachi ni Qur'an to wallahu mabzu wala kana en dessous na manchidi Allahu akbar. Allez stabilisateur de la grande salatu va stabiliser kadima kabla il niveau là 110 watts ou 240 watts. Alhamdulillah rabbil alamin nilla sel nunu ne kofe Fatma Zahra tonde bela jelen togola ambal mamso ani amba Seida Aja Awa Jara alemi ka wuli ka jobe bunya ko sebe nin don shub se kan yana maya chugomi ayeda kurnya fla la se ni soja membe wula ani hakilna mi ubla kan baran yara labe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم للحبيب شفيع رؤوف رحيم الذي أكبرنا أن ربنا لله تعالى في كل نفس 100,000 فرجا قريبا ويكون على جلماي شرف لامو أو نانا كنا كنا أجارني أم بوفوكا بركاني مندا هكلينا مية أم بلا كنا نسيلا مولود كنا سيلا أواجبي علينا جون بيكا ala ka jombe kan ika ni sodia ni an kunti mo rasulu naliye parce que na le kunte ante sudon ante cledon ante ankodo ante anyedo ante kinido ante numando ala ye ale de dama kado ye kado mi nyokonte na nyokomada donc au sababu la slame be kan ni sodia na kunti ka naliye donc boyema sekinde do kata rahmani bayma mi an yere ni sodia ni an kuntigi ni ala ye an ni sodia ni an kuntigi muna an te ni sodia ni an kuntigi o de hakilina ye an bla ka jeyina karamo fe menu yandeme kanga kalamlon sigi kalamlon mi to Fatmata Zahra na to dalime an kuntigi yere demuso la no de Fatmata bintu donc kalamlon to dalim bodila o de ato anyi maulud la dasigi sanwo san ni alaka jen alhamdulillah be Allah foka barka nyumanda kama saufo saleni balole kan kramgo korobali minu fatura ani minu be bala ku bela jelen fo be jama fo sigi nyogon balima o sinju parce que bolongon dinglente beleta anya kanu
an kata fo Ismail Darame ko an b'a fɛ ka kalanbulon sigi ni kalanbulon sigila ni silamɛ musow ma kanu kana kalanbulon kɔnɔ o kuma kalanbulon tɛ se ka yiriwa karamɔgɔw timinanjara kalandenw fana timinanjara ka se bi ma kalanden hakɛ min tɛmɛna an ka kalanbulon kɔnɔ a ka ca mɔgɔ 300 ye u bɛ na u bɛ taa mais caman kɔni tora yen nɔ donc halisa ne bɛ foli kɛ ka bonyamasi kɛ karamɔgɔw ye ka bonyamasi kɛ kalandenw fana ye hali bi an k'an timinanja parce que ala m'an da dɔ yɛrɛ kama k'an k'a bato pour que k'a la bato f'i k'a dɔn donc i bɛ se k'a dɔn cogo di i t'a dɔn i sen fɛ taama sira fɛ ten i bɛ ala ɲini k'a dɔn de o dɔnni bɛ sɔrɔ kalanbulonw de kɔnɔ ka caya i bɛ fɛn caman i bɛ gundo caman de sɔrɔ kalamɔgɔw bolo kalanbulon de kɔnɔ sinon i t'a sɔrɔ ten dɛ donc o de kosɔn ne bɛ a ɲini silamɛ muso bɛɛ fɛ bɛɛ k'i jija kalanbulon fréquenteli la wa kuma laban n ye min fɔ o de don n b'a ɲini muso bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i cɛsiri kalan na kalan tɛ sɔrɔ timinandiya kɔ donc o de don o kuma n b'a fɔ Allahumma farijal hammi khashifa gammi mujibu dawati almuntirina rahman dunya wal akhirati warhamhuma anta tarhamna farhamna rahmatan tugnina biha an rahmati man siwaka inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallim taslim sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallim taslim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kene kuncha wati ka don ka fo Fatma Zahara tonde u bela jelen farla ɲɔgɔn kan ni ka bolifɛn 2 san ni ka o di u ka karamɔgɔw ma karamɔgɔ minnu ni olu de bɛ taa ni ka segin kɛ k'u ladɔnniya kuranɛ na k'u ladɔnniya alakiraba ka hadisaw la u ka diinɛ bato cogow la saratɛ ŋaŋaniya yira don k'a fɔ ni se bɛ u ye min ka bon halisa nin ye u na o bɛɛ lajɛlen don dɔnni ɲini sira fɛ an b'a deli ala fɛ ni sigida ɲɔgɔnna caman ala k'o yira ne na o la ka foli ni waliɲuman dɔn ta ka di Fatumatu Zahara tɔnden bɛɛ lajɛlen ma Maɲanbugu ani u mana ye Bamakɔ fan o fan fo ka taa se Kulukorokaw ma sigida wɛrɛ ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah.